قصص آية بيورا ورفلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأما من تاب وآمن وعمل صالحا فعسى أن يكون من المفلحين. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. biye karisuye hijriya bakele ani kemenani ani binani ani woro shaharu safar minye hijriya sankalo fulanna bisunyo mugani kelenai miladi nasarauka jate bafula ani muga ani nani sankalo segina bisunyo mugani durunai ambe dauda bugu masjid rajaq ambo kono. a'udhu billahi minash shaitanir rajim. fa amma man taba wa amana wa amila salihan ila akhir al-aya. ala masami na koro talendo ni aya la ayan kibariya ka ko saba fanye ko saba mi ni kisi sababu do ni o ko saba sabatirai bolo ibe min nyini ala fe ala bokiye ibe shira min ala bi kisama. ala ko fa amma man taba akoni mugo min tubira kata alama kaboy ka junubula ni nyefolo wa amana fulanna illi manani alaye ka ala kelempew bato ima foy fara alaka kadda alala limane jumaye التصديق بالله ما لقبول ولإذعان قد ألالا كافرا إدالي ألالا قومنا أنيكي يركولو كبارك دو بافو الإيمان التصديق بالله ودرونت الإيمان التصديق بالله ما لقبول ولإذعان kada ala kola kafara ikala koimina iki yere kolo ka barake fana mugo do bese ka ala ko cinya tigiya dale mbala me sonnen tama ama yere koro ka barake wote foynya ciden binanke abu talibi adalen tumbe ala kolawo adalen tumbe ciden yere ka dinala ako ciden ka dina muhammadu dina ko ala ye dina jigi ko o ben nyuma yo ode me abu talib masika silamiya basika makuma imina ama barake nay ka yere koro ka ke ode ato ka foli mania de tasdiq billahi o doro ay at tasdiq billahi mali qabuli wal izyan yere koro alayka mina ki yere ka barake nay ni nyefula nay sabana wa amila saliha ay fi dunya ye baranyuma make jiya kono fana فَسَنْ يَكُونَ مِنَ الْمُفْلِحِينَ
wajibi nunun tigila mogo beke ganye bagawde ni yoro soro bagawde fala hay jon jumanye ibe min nyini ala fi ala ko kiye ibe sira minye ala ki kisama fala hayoden nunun tigila mogo beke mogo ye mogo munun bu kan nyini fen soro lagara ube sira minye ube kisama na ko fa asa an yakuna min al muflihin ay yawm al qiyamah wasa min Allah mujibatu ni asa nana ala kola koro de jakwa wajibi obikiyere ni asa nana damfin ka kola amba fo dola ni nakiye ni anana ala kola oyede wajibi obikiyere parce que ala te desefena fa inna haja waqi'u bi fadlillahi wa minnatihi la mahalata nin njogo saba no sabatira mogo minna ala ye falaha min fo qiyama keneka iba soro ni ala ka fasamantana ka fonan siraye kuma tola yere ni mogo min tubira ka boy ka junubu la illi manani ala ye ka soni limanage ka da ala kola ka so ka abarake ki yere koro ka barake ye bara nyuma ke ni ala ka fasamantana ala ka fonnan shiraye ibe fala hasro qiyamah do ibe mun yini iba soro ibe siramini ala bi kisama wala mbal mon nan ko tubu fana sarati sababe tubula e sarati duru o de be tubula lili tawbatin surutun qamusa nan ko tubu sarati duru o de be tubula al awwal wal ikhlasu lillahi azza wa jalla fi tawbati sarati folo tubu sarati folo iki dusukun kala si ala kelempewye masamin ka bonna korota lendo ika tubula tubu in kana ke togo nyini kama tubu in kana ke tanun nyini kama tubu in kana ke jiya joyoro nyini do kama tubu in kana ke jiya nafa nyini do kama tubu in ka ke ala kelempewde kama minye tubu sarati folo wasani annadam ala ma hasala minhu min al-jambi fulanna ikan nimisa junubu min tu nyi soro ni tubira ka boala ikan nimisa junubu inna ikan nimisa la koina ikan nimisa junubu inna la soso junubu ikan nimisa la ninye sarati fulanna wasalisun al-ikhlau anhu fil hal sabana oyoroni be iki bogoti ki yere bo junubu ina ikaye ka toy pew ni ko tubira ka bo junubu la dro boala de pew nani na warabiun al ajam ala alla yaudu al ajam ala alla yaudu ika dantiga kay dusukun kono konne bora nin junubu minnante sagi kata matuguni wayenani nay الخامس دورنا أن تكون توبة في الوقت الذي تقبل فيه دورنا توبو كك وقت لا وقت منك توبو بمنا كيرنكو على باكا دولا كلن كتوبو منا نيني مبو كان فوي غونون كونو من نيني شرا غونونا إني نيمبو بنيوغونا توبو تفن نفا ni tile bora tile binfe ni ko ibe tube ala makoto tubula wala tubu ka ke wakati la wakati min ka tubu be mina nan ko tubu ni sarati duru de be tubula liman ya nyu fo awiye at-tasdiq billahi ma li qabul wa li izyan wa amila saliha baranyuma sabanna sarati fulaka dafa baranyuma la an yakuna qarisan lillahi ومتابعة وتابعة ومتابعة لسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم نو باران من فنا نسهريا بافوا ما كو باران يما سرتي بلبل بافلا بالا فلو باركا كلاشي على كلام فويه باركا كي على كلام فوده ويه سرتي فلو سرتي فلانا باركا be ciden ka sunnama ni bara makarashala ye o togo de ko siriku ni bara mabbe ciden ka sunna mo togo ye ko bidiya
bara nyuma sarati aka qalashi alaye aka becciden ka sunna sallallahu alaihi wasallam anda laka fofana an ko puri ka bara yin fana aka becciden ka sunna ma sarati duru bo fana la an ko sarati duru al jinsu wal kayfiyatu wal qadaru wal makanu wal jaman nin ko duru koroshi bara la jinsu ye munye silamiya sariya ko bara yi nyuman ka bo kalite minna o kalite koroshi i ka bara ka ke o kalite kono o misali surma ye munye silamiya sariya ko lehiya abe bo an ka baga maralew de da bahimatul an'am nyame misi saga ba nunun de be ke lehiya e ko shine yere sogo dagalendo shine sogo bedu e tara shine kantige koibo ke lahiya tibolo silamia sariya ko lahiya ka ke kalite munu nyama ke oye silamia sariya la so mi ambe yelaka asogo duni dagalendo e ko so yere kabo misiyo nebe so ken lahiya e so kantige ka ke lahiya tibolo silamia sariya ko lahiya ka bo kalite minama ke oye ni nye fuloy fulanna al-qadaru hakem min foriya silamia sariya ye bara juma min foka abda hakem min na idda ola o misala surma ye juma ye salli fana yara kannani de la sara yara kannani de futuru ye saba safo ye nani fajiri ye fula eko bi salli fana grama ne ni senjia ko do soron fani foni nana kosobe bi salli fana ne te daraka nani na ne be duru salli ima salli ni yitugu ye salli fana kenani ima salli e duru ye yitugu iko binne ni sonjale ne fari foni ne no be salli fana ke woro ye fula faralaka salli tiye parce que silamia sariya ko salli fana ka ke hakke minyi temena nin koroshi ka barala pura ka beciden ka sunnama ni nye fulay sabanna al kayfiyatu silamia sariya ko ika bara min ke chogo minna o ke chogo koroshi ika barala salli ji fulay ibi tege fara fula ko sinya saba folo ka jido ida kono ka bo kinye da ko o kofe kana bolowula o kofe ne kana kunkolola o kofe kana sheuna ka saliji damina sheundela ibora sheuna ina na bolola ina ne ka bolo ko ina na laba kunkolola isa yesa jilitawa saliji matawa saliji tesa parce que silamia sariya ko saliji ka ke chogomi imake o ke chogola ninde al-kayfiya ke chogo ka koroshi ikabara kono silamia sare ko ikabara ke chogo minna akola de balmani ni yoroni fana laje an ka bara ke ta munun bambolo min be silamia ka ke chogo la no ma do na gasi fendola ubi amma do bo fendola ha o ka do an ka bara wala de ke chogo te koroshi de fo ke chogo ka koroshi de silamia sare ko ka min ke chogo minna ke o ko chogo la kayfiya ni yejolina saba nanina almakanu ke yoro koroshi silamia sare ko ka ke yoro mi ko ke o yoro la de o misala surma e munye minye hiju ye ala ko alikaba de hiju yoroe tawafu beke alikaba de la arafa joli beke muzdalifata minna kantigali beke mani hari nunun be saudiya jamana de ka aw be jamana minna aye yoro do kriye aw yere ye kaw beta ka hiju ke o yoro la silamia sare ko hiju ka ke makami alikaba min ka tawafu aw yere ye dakabana sodo dila
abode tawafu ko oye hijuye au hijira ama hiji silamiya sariya ko hiju ka ke yoro mi ama ake yoro la ninde nani al makan al jamanu ke wakati ka koroshi ika barawla o misali surmay munye sungalo de fora saharu ramadan ala ko ode kasu ode sungalo e ko nyina sungalo nata mimbena o benne soro bara do be soro ne sugula lendo saharu safaru min fuleni nye ne bin ka sungalo sunni na sinya kele nin kalo de benne ferelen soro ne bin ka sungalo sunni na ni sungalo nana sungalo sungore tenela e sunna ima sungalo su silamiya sariya ko sungalo kasu kalo min na de iba ke ode kon wala anko bara nyuma sarati fula bala aka qalasi alaye aka becciden ka sunna man puri sarati duru bala fana puri ka bara ka becciden fana ka sunna man ni sarati duru de bala na kelen kele yije ika bara manye ama be sunna man ciden ko e wa sariya la dina la ako komin ka ke kalite min ake okono ako hakke mi da o hakela ake ke chogomi ake o ke chogola ako komin ka ke yoromi ake o yorola ako komin ka ke mogati mi ake wakati la de ni nduru yi kelen yi je ikabara mabbe ciden ka sunnama sallallahu alaihi wasallam pour baraka be ciden ka sunnama ni sarati duru bala wala mbale mo de yato nin ko saba min fule ni nye nu sabatira mo min bolo kisi sababu fule fala haybe min ni lahara asro sababu fule ibe sira min ni lahara la ki kisama asro sababu fule tubu kalimana ni alaye kala cinya tigiya ka barake noye baranyuma alaka hakimandama aha وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون وهو الله لا إله إلا هو له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون يخبر تعالى على بنك بريا مسمى كرو تعالى أنه المنفرد بالخلق والاختيار كو دالي ale ala de kelembe dali ke ale ala kelembe de be sugantili ke foite mim be se ka dali ke ni ale ala te ale ala kelembe de be damfe unda ale ala kelembe de damfe unda sugantiya ba ale ala kelembe de sugantiya te damfe nya ani aya ma araduke mugo ka samunum ba ko dina na beni ka hakilina ko beni ka famu ko be ka horonya de be bolo kana ke digita teriye ko be ke e ka fota ke be ke etake ni aya mara dukuka suganta te mo bolo de ala ka dina mi fule ni nyala ya dila ka di mo made iba kede ala ya fo chogomi aka cide nya fo chogomi mo nyuma munun temena ni cide ko an ka tuguse ba munun ko ale ko fe ulu ye ko ke chogomi be ka ke ko o chogodela ibo de kede ke chogowere ni e ya modo feni yere ko e ka hakili kanyi e ka hakili tese kanye ka alaka qur'ana yimbo e ka hakili tese kanye ka ciden bo e ka hakili tese kanye ka sebo bo e ka hakili tese kanye ka tabina bo e ka hakili tese kanye ka tabina bo sugantiya te mo yede sugantiya be alade hada maduna damfin na ala de be damfin de sugantiya kake chogola chogo min kadai
sariya dilenw na ala de bɛ sariya dɔ sugantiya k'o kɛ sariya mɔgɔw ma min ka d'a ye sugantiya tɛ hadamaden ye a ko ale ala kelen pewu de bɛ dali kɛ sugantili bɛ ale ala kelen pewu de ye wa annahu laysa lahu fi dhalika munazi'un awa ala ko samabaga tɛ ale la nɔnɔ na dɛ samabaga tɛ ale ala la dɛ danfɛnw dali la ɲɔgɔn sama-samabaga tɛ ale ala la o la sugantili yɔrɔ la ɲɔgɔn sama-sama wɛrɛ tɛ ale la o la dɛ wala mu'aqiba li hukmihi wala mu'aqiba ewa nɔbɔbaga nɔminabaga tɛ ala la fana ala ko nin dali ka kɛ nin cogo la ayi ne ma sɔn a ka da nin cogo de la ala ko nin sariya in ka kɛ nin cogo la ayi ne ma sɔn a ka kɛ nin cogo la ala k'o t'ale ala la ɲɔgɔn sama-samabaga tɛ ale la ka dali la ɲɔgɔn sama-samabaga tɛ ale la ka sugantili la ewa na ale ala ye ko min kɛ a ye ko min fɔ nɔbinabaga tɛ ale ala de an ka la nɔ mina nin na an ma sɔn ayi o tɛ ale ala la n'i y'a kɛ dɔrɔn a b'i disi fara a b'i halaki a b'i disi fara nin ka faamu dɛ qala ta'ala ala ko wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yaqtaru a ko aw tigi ala muhammadu ala de bɛ fɛn da min dali ye ala diya wa yaqtaru ala de bɛ fɛn sugantiya k'a kɛ cogo dɔ la min sugantiyala y'a diya ay ma yasha ala de bɛ fɛn sugantiya min sugantiyala y'a diya fama sa kana wa ma lam yasha lam yakun ni ala ye min kanu a ka kɛ o de bɛ kɛ ni ala ma min kanu a ka kɛ o tɛ kɛ fal umuru kulluha khayruha wa sharruha biyadihi wa marjauha ilayhi awa ko bɛɛ a hɛrɛlama a jugulama awa ko hɛrɛlama a n'a juguma o bɛɛ bɛ ala de bolo o bɛɛ bɛ sagi ka taa ala de ma ko bɛɛ ko min ye hɛrɛ ye o ko min ye ko juguma ye o a bɛɛ bɛ ala de bolo a bɛɛ bɛ sagi ka taa ala de ma ma kana lahum al-khiyaratu nafun ala as-sahil qawlayn awa sugantiya tɛ danfɛnw ye bunkasiri ko nin ye gɛni de ka sugantiyali bɔ danfɛnw bolo a ko kuma fila sahalen ye o de parce que kuma wɛrɛ bɛ ma kana lahum al-khiyaratu kuma wɛrɛ b'o la ma sahalen ye nin de sugantiya tɛ danfɛnw ye a ko kuma fila in sahalen ye nin de ka qawli ta'ala komi ni ala ko aya wɛrɛ kɔnɔ wa ma kana li mu'min wala mu'minatin idha qada Allah wa rasuluhu amra an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim suratul ahzab kono ala ko ate be mu'mini cɛma ate be mu'mini musoma ni ala ye kiri min kiri kabila ni cire ye kiri min kiri kabila aka kola sugantiya ka ke awula aka kola o te mu'mini cɛma o te mu'mini musoma ni ala ya ka kiru tige ko ke cogo min ciden ya aka kiru tige ko ke cogo min i mu'mini cɛma na musoma sugantiya wurete i ka kola i ka ko ye ala de ta i ka ko be ciden ne bolo ko te bolo haribi nin qur'ana ba ke ka kala be tafsiri jamana in kono karamɔgɔw yɛrɛ de bɛ sigi de kalanbaliw tɛ dɛ karamɔgɔw yɛrɛ de bɛ sigi wa ale fana ka kumaw ka girisa ale fana ka kumaw ka kunasa ale fana tɛ kuma cogo dɔ de minɛ bɛɛ n'i ka hakilina tɛ wa bɛɛ n'i ka faamu tɛ wa a ye juru nɔgɔya dɔɔni juru in bɛɛ de bolo n'i b'a nɔgɔya ala de ta y'a ka diina ye a y'a ka kuranna jigi de k'a ka ciden de yira n na ko an ka tugu o de ko a ye min fɔ a ye min kɛ a ye min sabati k'a ka diina sugantiya k'a ka sariya sugantiya fɛn min kan ka fɔ cogo min k'o sugantiya nin ka fɔ ten fɛn min kan ka kɛ cogo min k'o sugantiya nin ka kɛ ten fɛn min kan ka kiiri cogo min k'o sugantiya nin ka kiiri ten ni aw hadamadenw ko aw bɛ taa sigi ko sugantiya bɛ aw bolo ko bɛɛ n'i ka faamu bɛɛ n'i ka hakili a tɛ nkalon na a bɛ nkalon na dɛ e ka du filɛ e ka du e ma du den bɛ bila a ka sugantiya la e ka du kɔnɔ sugantiya bi yala ka diina de la
dutigi yala ni dutigi ko du dewma bebi sagola bebi kaswala min kadi minya fo du in kono ya min kadi minya ke du in kono ya dondola dona bereta dutigi re kama ibolito na bo parce que aleka hakilina yode ibolite na bo du kono de e ka duma ke beka kuma fo yoroy e ka duma ke beka hakilina ke yoroy e ala de ka dina beka kuma yoroy beka hakilina ke yoroy si sote batigi be ni be mugo min ta barala akera min be fere de kiyewa akera kontobulu de wa ika saratu de bi bolika kay kono ni ne boy mugo min ta barala nambe bara nyogonya ke nyogon fe saratu de be na rek ni nyenka sarati ni sonnan ni nambe bara nyogona ke ni ma so salamu alaykum e ka si sote e ma mugo ta kabila kono te ini ka saratu de be nyogona munna ala ka dina beke be sagoy ko bekita fo kono bekita ko kono ala ka dina be siga kewo chogode atisiga kayo e ka bitigi fule sugula e min ta kabile ka bitigi kono ko aka fere ke ikofe ibe kuma udo de foye ibe saratu udo de foye kanan nin foya de ika saratu de be sarati munum bi bolo ka fere kono ka mina unko la na yo saratu soso ibabila ate barake nyogon fe donc mbalma kam mi hada madum duskun kono ko jamana munu nyere bu dambe kata doni ni karamo ya mo te foy la kamo halakite ute foy la kamo halaki uka joyorunu kama tanunu nyinu kama palashu kama wori munum be sorute foy la ni mo halakite soate mo bolode ala ka dina kola soate mo bolo koy dina dirala ka dima de ala ko ka ke chogo mi ba ko chogo de la ciden ko ka ke chogo mi ba ko chogo de la beni ka hakilina te nin dina la beni ka famute ala de tayni dictateur de ka kuma ninya min fuleya ninya dictateur de ka kuma ya o ba fo munu ma dictateur parce que ni mo min ko ka qur'ana kala ka tawsiri ka hadisu kala ku sarahu ala fahmi salafu salih e de to ko dictateur ko ani aleni karamo tote ta sira kelene femene aleni karamo tote fankelene mene ni karamo tobu fanna le ba fanna balma qur'ana ni sunna inde dira mala famu salaf sar bur kaymu yode fo al ilmu qala allah qala rasuluhu wa qala sahabatu wallahi karamo be kuma ni sabade ka ni ebe e wajiya danna ni be jiya danna ka kuma bebe ke kelenya karamo do kake jiya danna nin karamo be kuma ni qur'ana ni sunna da la fahamu salafu salih karamo do min fana be jiya danna abe kuma qur'ana ni sunna da la fahamu salafu salih uka kuma be kelenye uka nganya be kelenye uka lanyinu be kenyana uka baraketa be kelenye ute bonyo konkoro me ka fo jamana ka karamo ye qur'ana bila uye sunna fahamu bila uye salafu famu bila o be kata fankele amma ko si to lan kelen beta fanna min be salafu taboloka alayka bi asari man salafa wa ina rafadaka nas imam al-awja'i de fo akom bima mugo munun temena inye mugo nyuma munun temena inye sheba utabina ulude nomina de hari ni be banila alayka bi athari man salafa wa ina rafadaka an-nas akom bima de mugo nyuma munun temena inye ulude katasira mina hari ni be banila wayyaka wa rai rijali wa in jagharafuha bil qawli awa akom bima hada madun ka haklina yere kolo samari nu ya masri chogo nu ya amashiro ko masino ko haklina nu yo amashiri ni kuma nyuma ye chogo yere kolo sama kana tuba ko de mogo ka haklina yere kolo sama de akon nu ya masiri ni kuma masiri lenya chugo ni kuma nyuma ye chogo ni kuma chogo nyuma ye chogo hari nu be kasa no fe kana tugo ko de balma anka ala tanyina be yoro manka kaka anka ciden tanyina be yoro manka kaka anka sebo tanyina be yoro man ankaka kishi bode la jinya
kisi bode la kaburu kono kisi bode la kiyama keneka mais nin jama wuyo wayani ñogo halake be ya fotende amma ko fola القرآن والسنة لفهم سلف صالح أو وغير اغتار أكو بن كثير كوني آية لا نيني سهلين نيندي سوغانتيا تمغو بولو على كسريال على كدين لا أكو أبيكم مني على كو أتب مؤمن تيماي أتب مؤمن مسلماي ni ala ye ko min kiri cogo min ni cide ye ko min kiri kabila cogo min sugantiya ka ke awula ka kola o te daga mumini cemana musomai sugantiya te awula sugantiya te aw bolo ala ta kofe sugantiya te aw bolo ciden ta kofe ni ye mumini ye de haklina tila sugantiya tila damana sariyati bolo damana tariqati bolo mais fo jamana be wasona ye ha ko jamana tariqan ka jamana ye tariqa chaman jamana de nabe wajuli ka ya janto ka wajuli chogola ya janto ka kuma chogola ya janto ka tafsiri chogola aka janto aka hadisa fo chogola jamana nye tasira wa jamana de sira chaman jamana de do aya fungalon jamana ke sira chaman te jiya kono koy dina wala dina kelen de be jiya kono tabulo wala tabulo kelen de be jiya kono inna dina inda Allahi al-islam dina min kordenen be ala bolo ye islamiya doronde yahudiya kafiri nasara kafiri kuma mana dina wore dina kelen de be dina kono wa man yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin alakum mugum islamiya dina tana ni yumina koybo ke dina ne ala taminiye la garaybe faram ko perdile unda ka qiyam kene kan dina kelen de be jiyan kono awa tabolo wala tabolo kele wode be jiyan kono ciden ka sunna wa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di ciden ko tuma min sosoli nyogon sosoni mo nyogon fonko nyogon ni tabolo chama nu do na dina kono mbawma ayenne ka sunna indeta anin ka kalifa nani ka tabulo ni ka sunna kalifa nani ka sunna te ciden ta jew aya foanye de wulude hadisa nunu fora wulude nyano bu fa mu kate manka ciden ka tasira na ka shebo aye aka sunna de iranna ana ka shebo sunna o tabulo kelende o tasira kelende be jiankunu fa inna khayra li hadisi kitabullah wa khayra li hadi muhammadi sallallahu alaihi wasallam ciden ko kuma min kanyi katime jiya kuma be ka waya alaka kuma tasira min kanyi katime tasira be ko ye ciden ka tasira wanna haja sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi alako ako ciden ni siram min nana de ode ne alaka sirati de lenye be ka tugo ode ko akana tugu sirami sanu ko de sirami simanu akana tugu lo ko no ba faraka bo alaka siramu donc tabolo wala tabolo kele dina wala dina kele de be jian kono tabolo wala tabolo kele de be dina jian kono ci den ka sunna sallallahu alayhi wa sallam donc sugantiate mo bolo be ka ke ala ta ka ika ala kele mpe bato ika tuga ka ci den ko abanna ni ye sira wore kriye yere ye ko jamana min ye ko tariqa caman jamana de do ko tabulo caman ka jamana de do ni karamo min yere be nin fode eye qur'ana kala ye hadisa kala de eye qur'ana de soso ka hadisa soso yomal kiyama do ni e ko jamana ye tabulo caman jamana de aye mogo ka tabulo kolosi aka mogo ka haklina kolosi aka mogo ka tariqa kolosi ni yawmal qiyamah ala ni naye e wele o yawma yunadihim fa yaqulu ma jaa ajabutumul mursalin ni qiyamah kene kan ni ala e wele aw ye ci de mun jabin munna ne ci de mun chauma ayu jabin minna e be se ka tariqa foya e be se ka tariqa fo ala e qiyamah kene kan ko an ka jamana tunye tariqa chama ne tumbanka jamana ko mene tabulo chama ne tumbanka jamana ko o de be se ka fo qiyamah kene kan cide min ciri made iyo jabi min nay bode fo
na ya soro itumbo katashira ka itugoro de ko fo saya o de be fo mais na ya soro imatugo ko ibe dade ibe bobode malikaw de be ce katani e jannaba anye maliki ka kuma fawiyo as-sunnatu ka safinati nuhi man rakibaha naja wa man taqallafa anha ghariqa imam na maliki ko sunna ye ciden ka sunna nuhu ka kurure iyelela ka doro idonna kono kisira akon men nuhu ka kulu wakati ni mogo mado kulin kuna tora jila awa ko sunna yo de idonna ciden ka sunna lay kisira imado ciden ka sunna lay wahala ibe halake ciwantiya te mogo ye mbalimo an ko je ya nyogonye kan ko na ja nyogonya aya yere nyini de tabolo chamante jian kono do koy tabolo kele o de dirama ciden ka sunna sallallahu alaihi wasallam burun kasir ko ako وقد اقتار ابن جرير أن ما ها هنا بمعنى الذي كما فلان جمعي أنكو كما فلان دي فورا كما إنا ما نافية نين كما سالي ما إنا نكا جيني دي سوغان تياتي مغبولو مي بون كسيري يما إنكي اسم موصول دي اسم موصول ابن جرير كم ما إنتي نافية اسم موصول دي دو موصول بقوله يقتار وتبون كسير كنود mais اسم موصول كتشكم بودي فو موصول بقوله يقتار لأنه مفعول به وهذا القول ذهب إليه المعتزلة بين المعتزلة كمالا بون كسير يربي كوريا كتو كمالا اسم موصول نياك اسم موصول أيين بكتشكودي الذي أن ما ها هنا بمعنى الذي ناكر اسم موصولية ما ينبكر بمعنى الذي أي تقديره ويغتار الذي لهم فيه قيارته معنى من كدي جوني على بود سوانجا كاكوية من دي جوني على توكي موصولية نيندي من كدي جوني درو ala bode danfew nya ala bode sugantiya kokuye min mandi danfew nya ala to sugantiya danfew nya mawsuli yeninde wa qad ihtaja bihaja li maslaki ta'ifati li mu'tazilati ala wujubi mura'ati al aslah boyo mu'tazilaw ka jamakulu tara ni mana fulana min fulani nye mu'tazilaw ka jamakulu ye dalila keni ninde ko awajibalen de be alaka ni alabe fengo fenke min kanyina abeya koke ube nyuma akoke ko de wajulen be alaka me ko atebbe alaya ka fenke min ni damfe untoroba mota jilaw taraninde bo tumam bune semune yene aya tawsirin pule ka lebe ka kuma foye ka surnya ko innaha ismu mawsulu ko do yo ofo موصول بقول يقتار لأنه مفعول به وهذا القول جهب إليه معتزلة الذين يقولون أكون نكما من فلان يكون معتزلة ويتارني نكما دولي نكما دتا وكو إنه يجيب على الله معتزلة كواجب عليك فيل الأشله وصلاه من كنينا بي وبي من كني وكيلي دي واجب عليك mi ate alaka ka fen wureke fen nyuma nin kanyi ube ninde kanyi na be al aslahu aw salahu min kanyi ube nyuma min kanyi ube nyuman keli ore wajibra alaka wata jilaw yu kadde lakini fa qalu ko inna allaha ta'ala ma yaqtaru illa ma kana fihi liqiyaratu ko alate foi sugantiya fonni jominu jom nyere yemi sugantiya na kanyuma ko ala bode sugantiya amma ma lam yakunu fihi qiyaratu fala yaghtaruhu kumme herate minna jonda mbolo ko ala to sugantiya ko herate minna jonna ko ala to sugantiya wa haja ma'anahu anna Allah subhanahu wa ta'ala bune usemenu kunnin kuma mana munye ko ala alami inshala korota lendo yefalu ma huwa aslahu aw ma huwa salahu
min kanyi ube nyuma ala bode ke me juguma ala ta tuma ibn Semira rahimahullah yin fo ka tawsir kono konni nye kuma cialenda konni salente akum mi salende de bun kasir fleka min suganti ibn Semira yode sahabo de salendo nin kuma in salente muwati jilawde ka hakrina yeninde ni masa wala wodi ya to tuma mi bun kasir fana tumbu fo o kuma ko ayi kuma fulo min fo ko kuma fura yi sahalen ode mana ala de be pe suganti mi suganti de ala dia suganti ate dan fe wunye ninde sahalen me tawsiri tigi munun ko mai nye mausulu de ala be pende suganti dan fe wunye ni dan fe wunye min suganti min ye here huma ala bode suganti ko kuye min te here dan fe wuma la to suganti o sahalen tay ma nafu ide do wala geni de do sugantiya te danfe unye sugantiya ya ala de tay ala de be danfe do sugantiya ki da dancogo min kada ya ki do ola sariya wula ala de be sariya do sugantiya sariya min kada ya abaka sariya tige o cogola sugantiya te danfe nye mugo kanindo ani aya min be suratul ahzab kuno be de mana kelenya ma kana li mu'min wala mu'minati إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم نند سهلندو وربك محمد اتق على وربك اتق على آية توسير بنا ولا سبحان الله وتعالى ما يشركون تيبو بنكسر كالتوسير تو أنما ها هنا بمعنى الذي تقديره يختار الذي لهم فيه خيرة وقد احتج بهذا لمسلك الطائفة المعتزلة لا وجوب مراءة الأصله والصحيح بنكسر كما سال أنه النافية ما ينتهي موصول نافية ديرو كما نقله ابن أبي حاتم عن ابن عباس وغيره كم ابن أبي حاتم ayota kabo ibn Abbas bolo chogome ani ibn Abbas tana fa innal maqama fi bayan infiradihi ta'ala bil khalqi wa taqdiri wal ikhtiyar ako pasgambe joyoro minna ala ya bangede ko ale ala kelempon masamin kortane ko ale ala kelempon de be dalike ale ala kelempon de be fon latige ale ala kelempon de be sugantilike wa annahu la najira lahu fi jalika ko jenyogonte ale ala la nunun kelila ninde sahlendo ale ala kelempon de be dalike ale ala kelempon de be ko latige ale ala kelempon de be ko sugantiya jenyogonte ale la nunun kelila de mana fen faralente ale kan nunun kelila ale kelempon de be nunun ke la nyine ninde wali haja qala ninde ko ala ko subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun ako sheniya be alaye ala koro talendo kabo feuna ube munun fara alaka akera sariya wore de niya taka fara alaka sariya ka ala sheniya de no kabo ala koro talendo kabo ama akera jenyo wore de kaburu tigi do wa tungu do wa jinna do wa shegu do de do maba do de wa ka kaburu abaka kaburu kono niyo ode fara alaka ka barika nyina fe ka faralaka ka dafalen kai ka faralaka ka kantigele kai ka faralaka ala kortale no kabwama ala shenale no kabwama akortale no kabwama ode atu bunkasi reko ay minal asinami wal andadi allati la taqluqu wa la taqtaru shay'a ala shenale no ala kortale no kabo feuna ube munun fara alaka akera bodi de sawa akera boto fe ngore de sawa munu utesika foi sugantiya awbe munu fara alaka munu fe munu tesika foi da utesika foi sugantiya ala senele no kabuma ala kortale no kabuma summa qala ta'ala وكفى لكم مسامين كرتالين وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يولنون أو أكو ألا هذا ما دو دانفون وبمين دوغو ودسكون كنا على بعضو وبمين بانجي على بعضو أيعلم ما تكنه دمائر وما تنتوي عليه سرائر
hadamaden dusukun be min dogo ani hadamaden dusukun kurulen be min na gundo kono ala ba be do ko bi dusukun de kono ko bi ninde kono o de ato hadamaden i dusukun na few gundo ko min be ke dusukun kono dusuku ko munu dusukun na kurulen bola u ka ke heraide akake heraide me ala ka dina koniya dina besen koniya tinya tiku besen koniya u hasiriya no de bi dusukun kono ala bado tinya tiku kanu dina kanu ni o de bi dusukun kono fana o dogolen de bi dusukun kono ala bo fana do ube mun dogo dusukun kono ala bado ube mun bange ala bado kama ya lam adabe dusukuna ke gundo munum be niun kono gundo munum be dusukun kono ala budo kama ya law ma tubdinhi jawahiru min as-sara'ir al-qalaiq komi hadama dew damfo nuyu ka gundo min bange keneka kabila keneka ala bodo chogo mi de femmin fana dogole mi dusukun kono ala bo fana do chogo de la aya wore kuna la ko sawa minkum abede kelnya awula man asarra li qawla wa man jahara bihi ni mo min yi ka kuma dogo fo ka fo gundola ani mo min yi aka kuma fo ka bange wa man huwa mustaghif bil layl ani mo min dogora su dibila ka kodo ke wasaribu bin nahari ani mo min tile gandere dere kare konona di bedde konona ni min jora ka min ka bede kelnya la bo fente dogala la de min yi ka kuma dogo fo ani min ya aka adawa ka pere ka kuma fo abede kelenya la bolo abe pere kay me chogo mi abe gundo mi o chogo kelena min be dogo su dibila ki ka ko ke ani ewa min be aka ko ke kene ka tile felala abe ka kala bolo fo ite dogo alala mo kanka sira damfin kanka sira nim masaynya damfin kanka sira ni alanya ika gundo ni bange abenye ibe kewa mo nyana wo damfin nyana wo nye ikelembe yoro miyo inye ibe keneka inye ibe dogola inye ibe dinga kono inye odi ato chiden ko ittaqillaha haysuma kunta akoy sira lanya ibe yoro de bonumbaji bafu ne hadisa sarhula ekelembi kaso kono ibe kungo kono na law ibe kolon kono ibe yoro sira alanya bila ala bido ika gundo ni ka bange be ababe kalama mo site danfe dogo yorete ni danfe be se ka dogo alala i gundo ni bange keta fota bangele na dogole keta a bangele na dogole ala babbedo danfe un ka sira ni alanya وقوله وهو الله لا إله إلا هو ناكو على ديم باتو مساي باتو فين شيتي من كاب باتو يتشيني على كلمة بوتي أي هو المنفرد بالإلهية على دي كلمة باتو مساي فلا معبود سواه باتو فين شيتي على كلمة بالإلهية على كلمة دي باتو مسا شيتي باتو فين شيتي منك باتو تشيني على كلمة وتي كما لا رب يخلق ويختار سواه كم نيو اوا على ورته من بدالك نبي سوغانتلك ني على تيده اوا باتو فين وري فناتي ني على كلمة وتي دام مساتي ني على تي فويتي ني سوغانتلي be min boloni على تي وباك كمنو negaya ko nu kaddamana terega nu kaddamana shira u yere nege ku yere halaki ko be bo ala de fe direte kanalema ko lu dilolente ci dawna anyo me mogo dobe segu dobe sufi shira u dobe anya me mogo yere de da ko ale ta bora ala de fe direte kadi alema ulu nyana yere ulu jibrila de tumbena chidewma me ulu ta titiri minbere ulu be chiden sanfe abe ulu yere ni ala de che direct suwanti atemo balmo
nunu nye mogo bi halaki yere bi halaki yere bi yere halaki ni sugantiya buye jombe sayafe jombe banafe mogo jumambe jiya kono ko ate bana ni alakalla tige nana ko aba bana jombe soko bana aka fonte bana ke ne de tay nyere hakrina mimbela neni bana manka ako foke mogo jumambe na be sayafe ni malakul mautu nana minna kunne ka sote saya sisa ke kunne ka sote saya sisa ne tesa ne ka hakina ne manka sa bi ne manka sa ni wakatina ne ka lajali mase ne tesa jombe sokofo ibi yere nege dro ibi yere halaki sote mobro damma sa site ni ala kelempe wote foyite min be se ka suwajeli ke ni ala kelempe wote oya ala kelempe wote lahu alhamdu fil ula wal akhirati tanube alaye jinya anil akhirah ay fi jami' ma yafaluhu wa huwa al mahmud alayhi li adlihi wa hikmatihi ala tanunendo akaketa bela ala be fenwo fenke ala tanunendo akaketa bela jinya anil akhirah ala be fenwo fenke ala tanunendo akaketa bela huwa al-mahmudu alayhi li adli wa hikmatihi ala de bettano akaketa uka akatilenya kama akapodon kama akatileno akaketa beka akatilena akapodon kama wala hul hukum kiri beye ala de tay ay alladhi la mu'aqqiba lahu li qahrihi wa ghalabatihi wa hikmatihi wa rahmatihi kiri beye ala de tay masami no ewa no bo bakati alala mana anka tugo ala ko nin koyna tugo bakati alala de aka kiri la ala yen nin kiri min tigete ay amma swama anka nomina magati alala ko anka la nomina nin kiri la wote aka karabali koso aka she koso aka kodon koso aka nema koso na yem kiri min tigete abe totende wa ilayhi turja'un ay jami'ukum yawm al-qiyamati aw abbe sagi katala de maqiyama wa ilayhi turja'un abbe sagi kata ala de maqiyama jami'ukum aw be yawm al-qiyamati abbe sagi kata ala de ma fayujaji kull amili bi amalihi min khair wa sharr ana barakela kele sarani ka barai minye hera kani sara hera la minye bonede kan ani sara bonela wala yaghfa alayhi minhum qafiyatun fi sha'ir al-amal awa dogo fensite dogo alala baraw tola dan fen ka barake tawla dogo fensite nabe dogo alala qiyamah keneka abebe sagi kata alama qiyamah keneka abebe sarafana ni ka barake tay a hera mana juguma ma foite dogo alala balima alakalanya serenya doandu sukun kono gundo ni bange alakalanya serenya doandu sukun kono alakal limane sabatan du sukun kono alaka bara nyuma no yanye bara nyuma mi anye sarati munu fonu be dafala anya damina sabaminna alaka tubun nyuma no yanye kabwanka junubola akumba bana fitini alaka limaniya nyuman no yanye limaniya min nambe da alala kamina kabara kenai alaka bara nyuman no yanye bara nyuman min ni sarati fulay be sabatala ka qalasha alaye ka beciden ka sunnama sallallahu alaihi wasallam alaka alanya siranya kanye alanya siranya min ni gundo ni bange nambe siralanya subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. قصص آية بيورا ورفلا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فأما من تاب وآمن وعمل صالحا فعسى أن يكون من المفلحين
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما biye karisuye hijriya bakele ani kemenani ani binani ani woro shaharu safar minye hijriya sankalo fulanna bisunyo mugani kelenai miladi nasarauka jate bafula ani muga ani nani sankalo segina bisunyo mugani durunai ambe dauda bugu masjid rajaq ambo kono a'udhu billahi minash shaitanir rajim fa amma man taba wa amana wa amila salihan ila akhir al-aya ala masami na korotalendo ni aya la ayan kibariya ka ko saba foanye ko saba mi nikisi sababu do ni o ko saba sabatirai bolo ibe min nyini ala fe ala bokiye ibe shira min ala bikisamo ala ko fa amma man taba akoni mugo min tubira kata alama kaboy ka junubula ni nyefolo wa amana fulanna illi manani alaye ka ala kelempew bato ima foy fara alaka kadda alala limane jumaye التصديق بالله ما لقبول ولإذعان قد ألالا كافرا إدالة ألالا قومنا أنيكي يركولو كبارك دو بافو الإيمان التصديق بالله ودرونت الإيمان التصديق بالله ما لقبول ولإذعان kada ala kola kafara ikala koimina iki yere kolo ka barake fana mugo do bese ka ala ko cinya tigiya dale mbala me sonnen tama ama yere koro ka barake wote foynya ciden binange abu talibi adalen tumbe ala kolawo adalen tumbe ciden yere ka dinala ako ciden ka dina muhammadu dina ko ala ye dina jigi ko o be nyuma yo wode me abu talib masika silamiya basika makuma imina ama barake nay ka yere koro ka ke ode ato ka foli maniya de tasdiq billahi o doro ay at tasdiq billahi mali qabuli wa li izyan yere koro alayka mina ki yere ka barake nay ni nyefulan nay sabana wa amila saliha ay fi dunya ye baranyu make jiya kono fana fa sanya kuna minal muflihin wajibin nunun tigila mo beke ganye bagawde ni yoro soro bagawde fala hay jon jumanye ibe min nyini ala fi ala ko kiye ibe shira minye ala ki kisama fala hayoden nunun tigila mogo beke mogo ye mogo munun bu kanyini fen soro lagara ube sira minye ube kisama na ko fa asa an yakuna min al muflihin ay yawm al qiyamah wa asa min allah mujibatu
ni asa nana ala kola koro de jakwa wajibi obikiyede ni asa nana damfin ka kola amba fo dola ni nakiye ni anana ala kola oyede wajibi obikiyede parce que ala te desefena fa inna haja waqi'u bi